Bismillahi Maliactu ga don kibaru keneka bi kibaram mambulo ga dokulo kan o de ga fo mokti gouverneur ale koni bora anola aywa kibaram sira ma yaira na fo ko ni makofale no e mokti gouverneur ye ale era koni mabodo wala la anola mi e ga fo juin kalo kile tan kono la bingale wale mi koni tara kanya si soban dakauma no bingani wale la na ira la ga fa folo ko ma bi kono to ani durure koni kun sara nga ko fe ira la ga fa tuni ko ma bi saba ani durure koni ni tora ni bingani wale na o ma bisaba ani duru koni na ayira ka fɔ ko ma mugan ani nani koni bɛɛ funankɛni ye ayiwa o de kɔni senfɛ conseil des ministres ni o kɔni ye gouvernement maaw ka ɲɔgɔn ye ba min ye n'o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ araba o araba ko ni makɔfɔlen ka bɔ a nɔ la ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la ka fɔ ye ko ni makɔfɔlen ka bɔli a nɔ la n'o ye mɔkti gouverneur ye a kɔni ma daminɛ bi kabini wagati jan min yɛrɛ ye mɔkti a n'a lamini ye olu maaw kɔni bɛɛ bɔra ka u ka nisɔngoya ba yira k'a fɔ ko ni makɔfɔlen n'o ye gouverneur ye ko ale yɛrɛ kɔni ka bɔ a nɔ la ko sabula ko a kɔni tɛ k'a jɔyɔrɔ fa ko fagali jugu min kɔni bɛ ka kɛ mɔkti kɔni kɔnɔna la ko sababu tɛ dɔwɛrɛ ye min yɛrɛ ye nin ma kofɔlen ye ko a tɛ k'a jɔyɔrɔ fa wa a taara baara min kama k'a tɛ ka o baara kɔni kɛ a kɛcogo la ayiwa hali bi o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ni ale kɔni Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko tile 3 tasibila bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ko a laɲɛsini k'a ɲɛsin ni banbagatɔ ninnu ma o tile 3 tasibila kɔni bɛ daminɛ juin kalo tile 13 kɔnɔna la ka bɛ kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Gina dɔgɔni ale kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu min sigilen bɛ dɔgɔnɔw ka hakɛ ɲini an'u ka dugu ladala ko kɔni koɲa kɔni kunna an ka jamana kɔnɔ olu kɔni bɔra ka wele bila gouvernement ye k'a yira k'a fɔ ko u b'u jɔyɔrɔ fa ko sabula nin ko in yɛrɛ kɔni taara k'olu kɔnɔla gan ko nin tɛ waleya ye waleya min kan ka kɛ jamana kɔnɔ ko gouvernement kɔni kan ka fɛn fɛn kɛ walasa ni majugu minnu ye nin waleya in kɔni ta ka ɲɛsin soban dakaw ma ko o majugu ninnu ni kiri min ka kan u ka daw kan wa a ka dɔn ko maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ ko walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko n'i y'a ye nin ko in kɔni bɛɛ sera nin ma ko gouvernement ma se k'a jɔ a jɔyɔrɔ la wa k'u kɔni bɛ fɛ gouvernement k'i jɔ o jɔyɔrɔ la ko komi yɛrɛ kɔni taara ka ɲɛsin soban dakaw ma ko nin ko in yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ ma faamuyali sɔrɔ la ko sabula yen dugulamɔgɔw y'a yira olu la k'a fɔ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko a bɛ tile 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ maa jugu dɔw kɔni nana ka u ka baganw kɔni suɲɛ o hukumu na olu kɔni bɔra k'u ta kangarimada Mali finitigiw ye ani Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ko nka ko mɔgɔ ma bɔ k'i da don nin kuma in kɔni na ko o le tɛmɛnen ka bɔ yen ni u kɔni nana ka na bin olu kan ko kabini wulada fɛ ko fo o dugujɛjɛ maa ma se olu ma u ka taa u kanda wa maa ma se olu ma ka t'u dɛmɛ ko o waleya bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogoya min na jamana min yɛrɛ la n'a fɔra ko lakana bɛ jamana min kɔni kɔnɔ ko n'a fɔra ko sariyatigiw bɛ jamana kɔnɔ ko bɛ se ka kɛ cogo min ye olu kɔni dabali ban ko de k'a fɔ ko kolɔnkɔ ta ani ogosabu ta ko ani nin fana faralen kan ko hali bi ko olu fila min kɔni tɛmɛna ko a ma dɔn k'a fɔ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ ko n'a fana ko ka nin fara kan ko wa ko nin kɔni nin y'a dan ye olu bɛ fɛ gouvernement k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa ayiwa o hukumu kɔni kɔnɔna la min yɛrɛ ye dama amasaku ye ale yɛrɛ fana ni o ye dɔgɔnɔw ka kɛlɛbolo dɔ ye olu kɔni bɔra fana k'u ka nisɔngoya yira ko min yɛrɛ ye k'a fɔ o communiqué dɔ kɔnɔna la ko olu kɔni dusu kasilen don nka olu kɔni bɛ wuli u yɛrɛ ye ka u ka kɛlɛ kɛ ko olu kɔni min yɛrɛ ye k'a fɔ dɔgɔnɔ dugu fɛn fɛn bɛ Mali la ani mɔkti yɛrɛ cɛmancɛ la fa olu bɛ lakana min ka kan olu b'o kɛ o ye wa olu yɛrɛ bɛ wuli k'u ka kɛlɛ k'u yɛrɛ ye o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka dɔ kulo kan tuguni o de k'a fɔ Menaka ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Gawo mara la a yira k'a fɔ ko maa 2 kɔni bɛ yen olu sara u yɛrɛ ka wale jugu dɔ senfɛ ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira k'a fɔ ko nin makɔfɔlen 2 ninnu kɔni ye ka saya ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la min ye k'a fɔ ko mugu jugu dɔ de tun bɛ ninnu bolo u kɔni taara bila sira la sira min na ni dugulamɔgɔw yɛrɛ bɛ sira in kɔni lataama ko kosɛbɛ u kɔni taara nin mugu jugu in bila ye wa u ka laɲini yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ min ye k'a fɔ ka taa tiɲɛni don Menaka dugu kɔni kɔnɔna la o hukumu de kɔni na u y'u to nin baara jugu in kɔni senfɛ mugu jugu in kɔni cira nin maa jugu 2 ninnu kɔni bolo ni o maa jugu 2 ninnu kɔni sara o waleya in fɛ wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nka a ma yira k'a fɔ fana ko maa ni maa jugu ninnu kɔni ye maa sugu minnu ye ayiwa ni kibaruya min bɔra o la an b'o da u tulo kan ayiwa kibaruya kuncɛ la a yirala k'a fɔ an ye ko Cadi maliyɛn minnu bɛ yen nɔ tunga la maa 18 kɔni seginna ka na an ka jamana kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira k'a fɔ an ye ko ni maa kɔfɛlen ninnu ma segin ka na dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ Cadi dugu yɛrɛ dɔ kɔnɔna la ni maa ninnu kɔfɛlen ninnu kun sigilen bɛ banbagati maa dɔw de kɔni bɛ nin dugukolo in kɔni kan ni u kɔni bɛ waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma o hukumu de kɔnɔna la maliyɛn minnu kɔni sigilen tun bɛ yen u ye ci bila ka taa Mali lasigidenso min kɔni bɛ Cadi fɔ o lasigiden ɲɛmaa kɔni ye
ko olu kɔni bɛ fɛ ka segin ka na u ka jamana kɔnɔna la ko sabula olu kɔni ni tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ yen nɔ olu lafiyalen kɔni tɛ min yɛrɛ ye Mali lasigiden min kɔni bɛ Tchad jamana kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni ma kofɔlen ninnu bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa kibaruyaw kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka baara de ye k'a fɔ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ u ni kɔlɔsili ani lakana min ka kan olu b'o da u kan ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye kibaruya ka da u tulo kan an b'a yira la k'a fɔ ko ni kibaruya ninnu kɔni bɛɛ lasela ma ni sodisɛfu ka dɛmɛ ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la